Mɔgɔ b'a ta ɲɔgɔnna yirika caaman de makɔnɔnen don ntolaci kɛnɛba kan Edmonton n'o ye Alberta faaba ye Canada walasa ka ɲɛnajɛba dɔ ɲɛnamaya n'a bɛ wele ko Saint Anne n'ale tun ye Yesu Krista mamuso ye wa fɛnɛ ale batolen don kosɛbɛ Canada chrétien catholiques fɛ. Pape François ye mamusow jɔyɔrɔ tanu kosɛbɛ diinɛ donni na denmisɛnninw kunkolo la. Kɔrɔba gɛrɛ fɛnɛ bɛ Pape François ka ci laselen na Canada bari Canada sigibagaw n'olu bɛ wele ko autochtones olu ka duw fara-farala kamasɔrɔ Canada jamana ka maratogo jugu fɛ min tun jagoyalen don l'église catholique kan. Pape François ka bɔli fɔlɔ fɛn ntɛnɛn don a ye yafa ɲini k'a ɲɛsin Canada église catholique ka nin yɔrɔ ma k'a ɲɛsin Canada sigibaga ninnu tɔɲɔli ma. Mɔgɔ caman ma barikaba don a ka nin tagama nin na. Mɔgɔ dɔw y'u yɛrɛ minɛ ka taa nin kɛnɛ nin kan ani fɛnɛ u ye jalaki bin Canada sigibagaw ka ɲɛmɔgɔw kan k'olu man kan ka kɔnɔ kunkolo joloma di Pape François ma ko bari k'o ye lakodɔnni taamasiyɛn de ye.